an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 7 juillet kalo don bi o tile 12 ye 2022 san don farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye seliba kalo ye an b'a lɔn k'a fɔ bi o tile 13 jate la san kalo 12 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ lahiya seli n'o ye seliba ye o bɔra ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na sibiri don a laadaw tilenna diɲɛ jamanaw kɔnɔ na cogo min na an ka jamana kɔnɔ na seliba bɔra ka kɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ na an ka jamana lakanabaaw olu ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'u tɛgɛ da kɔnɔwari maa 49 olu de jiginna an fiɲɛ na an ka sanakunajigin kɛnɛ kan karido an ka jamana lakanabaaw ye wulikajɔ kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ k'u kuma na jɛya kɔnɔ na olu minɛnen bɛ nin waati na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi Mali ni Maroc jamana tɛgɛdi ɲɔgɔn ma ka kɛnɛyasoba dɔ ni k'o dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni na kunbaba ye k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ karido bɔlɔlɔw fara dɔw ka fɔ la ko kɔnɔwari jamana kɛlɛkɛcɛ maa 49 hakɛ k'olu de bɔra kɔnɔwari ni kana jigin an ka jamana sanakunajigin kɛnɛ kan dɔw ka fɔ la k'u nakun tɛ dɔwɛrɛ ko ka fanga dafiri baaraw ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o kɔni kɛra ka bɔlɔlɔ fa nka fɛn bɛɛ ni ma a bɛ se k'a fɔ k'o jamajɛlen bɛ an b'a lɔn k'a fɔ maa 49 hakɛ olu bɔra kɔnɔwari jamana kɔnɔ na avion dɔ la ni ka don an ka jamana kɔnɔ na o maa 49 tuma min na n'u jiginna an ka lakanabaa minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ aéroport la n'i y'a sɔrɔ sanakunajigin kɛnɛ olu ka sɛgɛsɛgɛliw la ko ɲɔgɔnfɔnbaliyaw tun b'a la ka don ko kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko sɛbɛn minnu bɛ yen n'o b'u yamaruya u ka don an ka jamana kɔnɔ na o sɛbɛnw o ɲininkali kɛr'u la o kɔni kɛra ɲɔgɔn sɔmɔsɔmɔ ye polisilaka minnu olu tilala ka wele bila min ye gendarmenakaw ye an b'a lɔn k'a fɔ olu minnu ye kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnlen nin baara ninnu kama o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la olu nana mɔbili 2 bɔɲɔgɔn ka se ka na sɛgɛsɛgɛliw ta sɛgɛsɛgɛli min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ɲininkali kɛra n'o ye sɛbɛn fura ko yamaruya sɛbɛn o ma sɔrɔ u bolo fɛɛrɛw kɔni kɛra o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen olu ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se ka tɛgɛ da u kan ka taa n'u ye falajɛ gendarmenakaw dagayɔrɔ la ɲininkali minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɛr'u la an b'a lɔn k'a fɔ kɔfɛ kunnafoniw cɛrila ko MINUSMA ka maaw don MINUSMA yɛrɛ olu ka kumalaselaw tilala ka bɔ ka kunnafoni di ntɛnɛndenw ka yira maaw la k'a fɔ tiɲɛ na la ka kan maa minnu kofɔli filɛ o tɛ MINUSMA ka hukumu kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ n'a sɔrɔ dɔw bɛ yen n'u bɛ ka taa i ka dɔn k'a fɔ baaraɲɔgɔn dɔw la ni MINUSMA kan k'a fɔ ko MINUSMA ka maabolo kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw don o kuma minnu b'a la k'a fɔ o tɛ sababa ye an ka jamana gouvernement olu ye communiqué kɛ sɔrɔ k'a yira maaw la k'a fɔ maa mun filɛ n'i y'a sɔrɔ maa 49 don k'u bɛ sariya ka bolo kan wa i ka dɔn sɛbɛnfura minnu b'u bolo n'i y'a jateminɛ ko kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnlen kɔnɔwari jamana kan k'i ka dɔn ko maa dɔw b'a la ka taa se u ni marifaw don min ye kɛlɛkɛminɛ dɔw ye u b'olu bolo ka sɔrɔdasi finiw t'u la wa i ka dɔn sɛbɛnfura minnu b'u la n'u y'u yɛrɛ ka sɛbɛnfuraw jateminɛ a caman bɛ i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ ɲɔgɔn jɛ kosɛbɛ a finitigilakaw ka taa se maa dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dɔw ye bololabaarakɛlaw ye k'o dɔw b'a la fo ka taa se feerelikɛlaw ma olu dɔw bɛɛ lajɛlen bɛ maa ninnu na wa u y'a yira k'a fɔ ni ala sɔnna ma diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ka k'u seere ko ni maa ninnu kɔni u bɛna bila an ka jamana sariya ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw bɛna ta ka ɲɛsin ma ka tila ka foli ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɔra ka kɔlɔsili ba sigi sen kan n'o de kɛra so ye ka tɛgɛ da ninnu kan jamana b'u fo u ye baara ɲuman min kɛ ka tila ka yira k'a fɔ fangala fanga ma ɲɛmaw u bɛ fɛn fɛn na bi i ka dɔn jamana in ka ɲɛta ko i ka dɔn ko baara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kɛlen bɛ ka layidu ta k'o b'o de la wa maa o maa b'a fɔ i bɛ wulikajɔ ta n'i ka dankari jamana in na ni ala sɔnna ma ko fangala fanga u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɔni bolo kan wa ko sariya bɛna wulikajɔ kɛ ko ninnu ka tila ka bila yelen da ko kan bɛ dugawu ka fɛn min da ka d'an ka jamana na yarabi ala la ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ seliba bɔra ka kɛ sibirido an ka jamana kɔnɔ na o senfɛ min ye jamanatigi dagayɔrɔ kulubakaw fɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamanatigi olu ye selikɛnɛ bɔ ye o senfɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka jamanakuntigi n'i y'a sɔrɔ kolonɛli Asimi Goyita a ye kuma min fɔ selikɛnɛ kɔfɛ o filɛ. n bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la Mali jamana kɔnɔ Mali jamana kɔ kan ni seliba ye o donba ye don barikama an bɛ ala deli ala ka an ka sanw caya ala ka jamanadenw kanbɛn ala ka basigilana jamana kɔnɔ an ka banabaatɔ minnu bɛ yen ala ka nɔgɔya d'u ma
ani surasi mun na jukina kala ko kuma konna ala ka lafiya du bela jedema la ni malam be fe nga franyo ngalibi mbatu ambe tuang arme ko o temenen ko bara funa mesina mu jamana ama pamari fondation ka jamana gela mun be ni malam be ko gela ko wuli ka bo ambe ka franyo nga ko gela ulu baraka nyanga fe no bara mun adam ne cliff la nuna ala ka tanji mandama wala jamana asi ka doni jamana tractor di Senegal ma engrais fana wudde me musa kula ko be sena ala bi ka fuli planter la ka mun fana ban fe no ko jamana wala mo yi ka fuli prepare ala ka sauncha ala ka mun ko no ala ka sauncha na ambaloda ka foni tue mali jamana tigi mi colonel Assimi Goïta ye selegena ko fe kuma min fo ambe dugo ke jamana mbasigi na lafia ala ko sawati na mbora ka konye mi kraniana marago jamana olu ke ka do ka fo chageda do kraniana olu ye fereke ni ka kenya soba do o bara ko ni ka sego sigi senganga jamana kona na sebenigoro ko fe o kenya soba yi ka bina ke nyada kuraye ka sega nga kenya ka sega nyila makura do atabulu la o dayeli baraw senfe mi anga ministre nyama Dr Shukal ko la may gale tume kene kay kuma min foye o flé établissement mindo jamana be na fa bala jamana dum be na fa bala donc sharia de tara ka foko o fondation abena bara min ke malla o te ONG gansa o te fondation gansa sharia de tara ka valeur dama ka togo dama malla o konala président Assimi Goïta ani Maroc nyamgo ou ye décision ta ko première pierre m'imposera kabini 2014 roi du Maroc nali ko opposing ku ba ke ka la fo hôpital Njora a prix be wari min dorara o ye milliard kononton ani million kɛmɛ kɔnɔntɔn o ye ka sojo ka équiper ka di malima ka yira mali de ta do a taara notaire fɛ ka décision ta septembre kalo 21 2020 ka taa notaire fɛ ka yira ka dira malima o hôpital a bɛ se ka banabaatɔ 74 ni 4 ka taa 79 ni 9 muso ni denmisɛnninw bɛ se ka sɔrɔ a la en même temps o bɛna mun kɛ mali la nafa min bɛ bɔ la o ye mali politique de santé ka ɲɛsi ba na denw ma ani denmisɛnninw minnu wolola k'a kɛ tuguni baara min bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ se ka kalan kɛ furakɛli dɔrɔn de tɛ i b'a fɔ ko ekɔliso minnu b'a fɛ ka kalan kɛ denmisɛnninw n'a b'a u furakɛ ka tila ka surveillance médicale kɛ ka tila ka travaux de recherche kɛ minnu bɛ se ka dɔnniya sɔrɔ ka kalan kɛ yan fana o y'a yira ko hôpital a bɛna fara hôpital baw minnu bɛ mali la ka Gabriel i n'a fɔ Gabriel Touré ani hôpital Luxembourg a bɛna o dafa o bɛ dɔ fara maliyɛnw ka plateau technique kan o bɛ dɔ bɔ bana la ani évacuation sanitaire mɔgɔ minnu bɛ furakɛ kɛnɛma dɔ bɛ bɔ o nombre la. an baloran ka fɔ ni tun ye mali ministre ɲɛma Dr Shukal ko laban ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na min da kɛra an ka jamana na yarabi ala inna ɲɔnɛ kɛnɛyaso ala k'olu sabati an ka jamana kɔnɔ kɛnɛya o bɛ se ka kɛ bɛɛ senkɔrɔ fɛn cogo min na n'an bɔra ye an baloran ka fɔ waati min na maaw bɛ seliko yɛrɛ girigaragiri la o waati kelen kɔnɔ na marifatigi ko minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka dangari maaw la yɔrɔni k'u ka ko kunda i ka dɔn k'a fɔ k'olu ye jariwala tigilamaw de ye u bɛ ka suna tigɛ bɔ maa caman ɲɛ na u bɛ ka sɛnɛw bali ka yɔrɔ caman na mɔgɔmɛlakaw fɛ yen k'u nana dɔgɔfɔnya in kɔnɔ na ka se ka wulikajɔ kɛ ka dugu jɛ alamisa la ka na maa dɔw minɛ dugu kɔnɔ na ka taa o ye maa minnu minɛ ko filalakaw don nka jariwala tigilama ninnu ka hakili la k'u sɔn dɛ ka taa olu ka hakilila la o de kama u nana minɛni ta ka ɲɛ suma yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Madu Fane ka bɔ Mɔgɔmɛla ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ ka e jɔni n tɔgɔ ye Madu Fane ka bɔ Mɔgɔmɛla Madu Fane an ye kunnafoni sɔrɔ araba sufɛla fɛ ka dugu jɛ alamisa la ko wulikajɔ kɛbaa dɔw taara Mɔgɔmɛla ka taa maa dɔw minɛ ka taa n'u ye a ko kɛra cogo di Ablaye Kulibali a kɛra araba sufɛla fɛ ka dugu jɛ alamisa la u nana an fɛ 22 heures waati kɛ don 23 heures bolo mɔgɔ ninnu kɔni nana u denw sigi sisan kɔfɛla fɛ fo ka se 23 heures fort ma fulaka dɔ bɛ yan tɔgɔ ye ko Bubu ani dɔ wɛrɛ bɛ yen o tɔgɔ ye ko Biro donc u nana mɔgɔ fila ninnu bɛɛ minɛ 23 heures fort waati ka taa n'u ye Bubu Jalo Grosso donc u taara n'u ye maa minnu minɛ ne filɛ ka taa maa sugu jumɛn tun don maa minnu minɛ ne filɛ ka taa filaw don u fɛ u ma sɔn jaarisiya ma dɔrɔn o de kosɔn u nana u minɛ ka taga n'u ye o de gɛlɛya b'u kan ka se nin waati kɔni ma fɔ bi an ma kunnafoniya foyi sɔrɔ o la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kunnafoni min mɛn toujours ko armée monte en puissance Ablaye vraiment tiɲɛ de ka di Ala ye armée ye daga min ta ka bɔ an da la ko an bɛ se k'o fɔ mobili kɔni caman tun bɛ jari waletigilamaw bolo o kɔni o dɔgɔyara n'o kɔni tɛ fɛn min ye k'a fɔ ko dɔ bɔra gɛrɛndɛ la depuis a daminɛ na an fɛ fɔ bi ni min bɛ fara a kan o ma bɔ a la parce que an bɛ don min na komi bi maa si tɛ ka sɛnɛ kɛ sɛnɛkɛlaw bɛ taa wula kɔnɔ ni boli o bɛ segin ni wula kɔnɔ ni boli sanji fɔlɔ yɛrɛ min nana an fɛ n'an ko an bɛ taa baara kɛ
antara soro bega furu kono fan befa mudama furu kono puga ngana sege Senegal dinde laga fi ngo senatika an fenyin ba soro sameme se bi kono sameme sera wo senatea ni mal fan je ba fo kono mar fana de afi senatea bi ata shini parce que senatega ke andu sugun kam ne do alam sa tamine ndara alam sa ngo ya mo ko saba fa tungulu ngura nana juma we mo ko saba fa somana we mo ko saba fa do ngana somana o dubije samedi shufena nana damna o somana kele la kasu kame 23h fozureri o dubije ratuni 14h wati nanu kama katla kana dadu amono dusugun kam ame fanga wele fanga bina obisegu ala ko ti utega senga onfea armi monta en pisage an woni nyetala foshi me bo kelela ni mi tega fara ka tega bo ala jendu tumanga ba ami fanga fo ku jilaja no te ni sene me ka malanyine antu bala dungo do ko election anna fatanga an mo bega bi jendu do an che fari klangele be mina no bala ka mina gufa na fara ko amta election ko ta ko do sengo ama fo edu ba mo ese non vea ni mamgwe bi election ga kana laga armi mom sam pisage an clo de bala nyetala o de an kuma kala ma har sa famo ko do fara ko ketaka suno baram mai atega nye amman ke abla kulubali fu arti kulubali ambalo dan ka foni tuye madu fane kan ka bombo mbela femi yanga jamana basin lafiya yi ala kamali blo sraka nambura yi ka ladon ka fo joila krefe yorombe wele ko tomi seli totole pango klenya wawe marfati do ulu nana kana se firilikala do ma ka marfa boni ka dawla ka soroka wale juguta ni ka nyesuma yasa ka pratika dama akera mamina obadenge ni yasuru jire ale bambolo ni watina mi Usman no Kulibali ka bo joila anga chaboni bele kale majama sakale nyingal kala kuma mi fo Usman e ufle ne to on jire ka bo dunu jama ga yo kelingera o do shufe 23h40 wati mototigi chef la borani sania do donc kasige bu kuna kwa ona le bade no ne ra sura sirla ala terike ajinu kura ba bulu ona na dro kana lemeri jo yela dro ko ka kara chugodi kina ga marfa bote ga ko ga flake mawru tula to kele je no la ki dogo tu kono le do ni ra o mi e fere kala o dra bu tin kono to we telefonu mele o fla bula ga tani moto de sisa unyeshi mashigi ya fafla na demsonu wa mala ko unana kana shungami mugana nyona sa folo ko hata kakla ka tunne che wa soro kan ne ke kwa modo kura do are salete temekle tan duri ngona ka folo ajundu ay wele ke famo la vraiment olu ke ni ngoku wele ke mashigi ani fana bo maso ya kula ko ni ke sura la folo kula ko ni ngene mene fe ali de famo ga la hana sabati parce que dugu be ne ka suru dugu wala wa la sa te ka kwa ma be ngelen do anga bo be na faga ya o be na mena kata kuma be ala ma me do ka seli sakajigi na la kunia atana alu shini ta fama fu ma dala fa ambalo dan ka fo ni tuye jire kanye Usman Kulibali jama saka kuma barala furacho ko mina ka bo joila ambe dugo ka jamana embassy na lafia ala kamali ni ka bla sabati mene kono nambura e mi bangeni da ka ufi dogo franja inkona na alamsado uluka meri na manya ka fo sare ale nondo ka ke kasula denye amena jamana sare ya focho mina mi ka doka fo no kera merla premier douze ni ya soro e danga folo ere kangorasi folo e ka doko fanga bi kalfauma wa ko tle bisaba dama de forani ko bala ile nyina buradama ale dan u kle bisaba e mami ni mer tumbe sebevura kilenga no elisi kilenga min danga amerika ulade hal na ya soro ute fangle ve e ka do de bi ka meri o mami go fora kam ni sanga jan mi tu e ka doka fo kangorasi ni ya soro baraka alfale tumale ba o tu e jamari da ku e atumbena ko sengunde ka blau mene konana fanga ka fola we wuli ka jobala yele ka ko to sena utumbala ka jetemena u de ke folo soni ka doka fo bara inga seke ke o koni sumara mamena ni fanga yere ka fo ko bara bena ke ko wuli ka jaw klala ka ke chogo be ka kubo bali o koni masika bali fanga bora katika u fe prefet borani kana merci no e ka doka fo madame Sakoy Fatimata ale kere ka doka fo meri kabla salia jara onona o mikera katika wa prefere mbekene ka no arunai adama dugo la bangida meri aya ira ka foko chenela ka ale kuma shulila ale done ko fe meri kona na kera jigla tika de ale bolo ne meri la jaka to bala ja bangida la kana bangida meri la jata ko e dabal banko de komanda e kuma mi fo merci gle ko fe ofle bangida dan na kana meri kurasigi gelado dona meri mumbi ala ka sara sama sheria ko na faso kera mogom dalen do aka lisika o de sigi meri ala an ngana ke de bi kuma jan mais manda ko bana novembre manda o renouveler la o fana bana mode men kono 600 chronogramme kura tracera ango 600 anga situation bla nona surtout do aka gele ale kana tukuni anga do bla nona c'est pourquoi nana kana meri kura sigi bi pour que communication ga do sheria kono o igoko akuma kumena kwa kunganga ke mu ya bali na kuma sike ke fo kana naibi manda ko bana an ta do autorité
intérimaire de na sigi commune kuna donc au motifu de en bla fen chamana suna kunga ka ka mena par intérimaire le bisabade kunga ka ka mena mais ore en bla la sino fen orate angunga ko lu jate mena ala ke programme fana diran sisan on beta fo san ore nyangmala anto sangle alisa donc akaka nga commune bla sharia saraka pour que commune de umbe hakli kasi inana I jala di maire kurama I mu fay may la di kan fay aka mo lame ni mo ti mo lame isika baraka ka mo fara jonka aka gere mo la aka nyingalu ke kala di kan lame pour que aka sika stranyumanta par fin chama banga elu fli ni mo ko elu mo bu dondo ila nataw kama ni ntinyo ko insara le bisike baraka nte o be fude mo kana jo mo la ala unu mina mo be sika ken na faye ka fo a monsieur le maire ngunu dugu kono eti a ko nyanyini ko sebe o be blasra de o meni be magenga buila e kilometre da manao par fine abi d'Afrique dala ayo la délicat de foyer aka mo la mais surtout aka réunion de bureau ke na ka action ko sebe pour que action miseka ademe barala ko sebe na la sona ko muso do généralement o lu siran fen chama be bu mo la mais aka cha ala fe ambe be faranyo ka deme pour que barenga nya e bole kati kana ina do mairie kono ye mu jete mina mairie kono ya ne do na njigi misera bare ne banginde to me ka banginde mairie ni so ba mo jigi misera ne banginde jate mine ka ka soro jate mine ka ye mo ka barakero nyina mati personnel wala mo jigi misera angana ko dugo anga fo anga barake ala réunion ke salle de réunion kono ti salle ni réunion ke roy fo mo do ka sigi ko fo or banginde commune ya jate mine aka soro dron bisega ni beti kajo sankele donc ça veut dire que jatemine kum fanga ka dogo par barati dore ala ni milliard bi bulu ni jatemine tila e se ka barake donc anga jatemine ke musigida yiriwa musigida deun lafia ala ntemena sugula ni sugula laje bangada sugu nege gokolo nu ndebe se ka famia or am salemne am fembe mine angolo ke ka mo bla lafia la muso ka botile koro ko sigi sumanyuma na burke ko se ka lafia ha muso deme aka barake amna yoro koloshi ala sona amalodan ka foni tu katika ka préfet ni ya sororo na ni tu ale kanye ka chitiga bangina merila kawe keraniana merla kawe chena la ka ni bangina merila jaka bangina to laje abi dabali ba asodo ko na le ba fogo shesulu ni dabali ban kodi na fura ko nyane komuni ba adama dogala ay pama fuye mer mi be ni ya sororo ale sigira sijan no e musula kaye ambala dan ka fo sagola ka furumuso do Fatmata Sadra ale rekumata ay kuma min fo anga sura yere lame ka foli ke malien belajele na ka foli ke baginda commune mo belajele na ka foli ke anga gouvernement na ka foli ke transition na bari ni ame malikura ka fɛnw bila place la nin b'o dɔ yira na k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ ka don Malikura ko la ne nisɔndiyalen don ka foli kɛ Baginda 23 conseil n bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen na komanda y'o kuma fɔ ko ale donna Baginda mairie kɔnɔ bi ale kɛra togo dɔ la Baginda ye commune belebeleba de komanda yɛrɛ ka fɔ togo la ni ye Kalabankɔrɔ yan ni Kati Baginda de bɛ na jɔ sabanan na n'a fɔra commune ɲɛjɔyɔrɔ ye anw ka mairie de n'o bɛ ye togo sugu dɔ la a bɛ bɛɛ kuma suli don n'a lata la laɲini kɔni ye min ye au moins an ka mairie image ka se ka fali an kana se ka dɔ wɛrɛ kɛ au moins ni nana Baginda ka don mairie kɔnɔ a ka dɔn tiɲɛ na an donna Baginda mairie kɔnɔ yɛrɛma minnu kan ka kɛ yɔrɔ minnu kan ka améliorer ni Ala sɔnna ma an b'an seko kala ka se k'o amélioration don mairie kɔnɔna na ko intérim ye kalo kelen mais an y'a ye a taara fo kalo wɔɔrɔ la mun blocage de tun bɛ yen blocage foyi tun tɛ yen nɔ e b'a dɔn administration ko ka suma ko bɛɛ n'a kuma don ni kuma ma se o ti kɛ intérim a fɔra kalo kelen mais ani fɛn caman donna ɲɔgɔn na fɛnw ta yɔrɔ ka can décision bɛ bɔra de la bɛ taa yɔrɔ la a bɛ temps caman ta o yɔrɔ de y'a kɛ sinon blocage wɛrɛ fɛn tun tɛ yen nɔ bilen passation in kɛnɛ fana kan mɔgɔ min tun bɛ ka intérim assurer o tun tɛ kɛnɛ kan mankan misɛnnin dɔ bɛ yen wa mankan foyi tɛ yen nɔ premier adjoint ye ne kɔrɔkɛ n'o ye Jean-Marie Dako ye mankan t'an ni ɲɔgɔn cɛ depuis bi ma se ani Jean-Marie ne n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne sera ma fɛn o fɛn ko kɔrɔ o bɛ ɲɛnabɔ mankan tɛ ni Jean-Marie cɛ bon bi daliya gɛlɛn dɔ y'a bali o de la an ma se k'a ye bi n'o tɛ fɛn tɛ ne ni Jean-Marie cɛ wele min bɛ ne bolo ka di Baginda commune den bɛɛ lajɛlen ma o ye Baginda ka denw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka commune baara Baginda ye commune belebeleba ye Baginda tɛ dugu sigilen bi Baginda ka kɔrɔ ni commune caman ye an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ ko hakilina b'i bolo k'e bɛ se ka birikiden kelen ta ka da Baginda ka ni ka da yɛlɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen mairie da yɛlɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen an ka na an ka commune yɛlɛma a tɛ se ka taa population kɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen a tɛ se ka kɛ conseil communal kɔ n'i y'a mɛn commune kɔrɔ de fɛn dɔw de farala ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan se ka taa ko dɔw kɔ an bɛɛ ka na an ka jɛ an ka yɛlɛma don an ka commune na
an kan ka commune image fali a ka fɔ ko Baginda vraiment ne b'o de ɲini Baginda k'a bɛɛ lajɛlen fɛ Baginda ka den mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛɛ ka na an ka jɛ an ka Baginda dilan Baginda ka yɛlɛma. An balodan k'a fɔ ni tun ye maire kura kɛrɛnkɛrɛnnena Madame Sako ni tun ale ka ɲɛ Fatumata a fɔra cogo min na kuma kolonŋɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ɲɛta o min bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ o ye welewelema da kan ye Ala k'o baaraw ni k'olu bila sen kan k'a dɔn k'a fɔ maire min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o tun kan ka fɛn bɛ fɔ ko passation ka fanga segin ale ma a ma ye kɛnɛ kan nka commandant ale y'a yira k'a fɔ o t'ale bali k'a ka baara kɛ a ye maire sigi fɛn bi fɔ k'a daminɛ alamisa don la ka taa se mandat minnu bɛ yen olu tɔ banni ma Baginda mairie musolaka dɔ de b'a kunna n'o ye Fatumata an bɛ dugawu kɛ fanga min kalifara ma Ala ka ta fanga d'a ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ musolakaw sarakisɛ min taara n'i y'a sɔrɔ o sarakisɛ ye musolakaw ni ka yira k'a fɔ 100 sarada la ni cɛ kɛra 70 ye fɛn min na muso ka kɛ 30 walima ni muso kɛra 70 ye cɛ ka kɛ 30 n'o bɛ jari ko fɔ o sarakisɛ in ko a tɛ ka labato kosɛbɛ musolakaw yɛrɛ ka fɔ la o min ye ka dɔgɔ o kɛra kuma lase musolakaw ka fɔ ɲɛmaba n'i y'a sɔrɔ batali kɛ wulema to so la Madame Dambele ka taa se Sophie Tungara olu fila bɛɛ b'u hakili di baara in kan an k'u lamɛn. Sariya kɔni tɛ ka bato jamana gouvernance n'o ye jamana maracogo ye maracogo in hali bi maracogo in de ma faamuya maracogo in de tɛ ka kɛ a cogo la par exemple ni gouvernement bɛ sigi sisan nɔ u b'a fɔ nin parti bɛ na ni nin ye nin parti bɛ na nin ye nin parti bɛ na nin mais fo faama de ka se k'a fɔ parti mun bɛ na ni nin ye e ka muso ye priorité ye fɔlɔ pour que an bɛ se ka 30% in sɔrɔ donc ni a ma ɲa muso bɛ sɔrɔ parti de kɔnɔna na donc fo muso ka sebagaya sɔrɔ parti kɔnɔ muso ka jo parti kɔnɔ mais malheureusement n'i y'a filɛ fana musow to situation kɔnɔ parti politique kɔnɔna na donc o ye de problème ye donc l'un dans l'autre ka an ka tabiyaw fana fara kan parce que tabiyaw fana par exemple mun na muso ma kɛ Mali président ye hali bi fanga mun dira président de la République ma u kan k'a fɔ anw de y'an bolo nɔ bila l'administration est une continuité an de y'an bolo nɔ bila nin gafe in na aw b'a bato loi ya nana mun kama a mana farafarali kama a mana foyi kama a nana bɛɛ ka ɲɛtaga de kama cɛ ni muso bɛɛ ka kaɲɛ ni a fɔra ko ka nomination kɛ 100 sara la ni 70 ye cɛ ye 30 ka kɛ muso ye ou bien ni 70 ye muso ye 30 ka kɛ cɛ ye donc ne fɛ o ye daminɛ de o ye daminɛ de n'a tun daminɛna ka ɲɛ ka continuer o cogo la a tɔ tun labatoli tɛ an kamana gan an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye musolakaw kɛrɛnkɛrɛnnena Dambelelakaw furumuso Wulematuso k'a fɔ présidenti ka taa se Sophie Tungara ma u y'a fɔ cogo min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ sarakisɛ min n'a kuma bɛ sen na fɛɛrɛ b'ale ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ko k'a ta bala o y'a kunba de Ala ka kiliman d'a ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ jamanatigi ale tun taara ɲɔrɔkaw fɛ dɔgɔfuranya tɛmɛnen in na ka kɔn seli ɲɛ ka taa i ka dɔn k'a fɔ balo di baaraw ka t'olu sigi sen kan jamana bɛ baloba min tilan o sen fɛ CNT maa dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Abdoulaye Cissé kulu min tun bɛ wele ko n b'u ka hakilaw ka se k'olu kɔkɔrɔ don o maa don o taali sen fɛ u nana kɔfɛ taama in kɛra cogo jumɛn de la Abdoulaye Cissé Sena Mali a ye kuma min fɔ o filɛ. Ala barika la an taali sera u ye balo min di a dira région 3 in de ma Nioro Kayi ani Kita a bɛ gouverneur kun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ y'i ta minɛ Ala barika la o ka kan ka a tilan cogo min olu yɛrɛ de b'o dɔn a ye Ala barika la o baaraw fana kɛra bɛɛ ɲɛna bɛɛ ka hakɛ dir'i ma min aliman bɛ taa fana ye o fana dira Nioro région ma pour que u k'a lajɛ u ka baganw balo ni fɛnw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na Niorokaw kɔntana kosɛbɛ en même temps kɔntan'u kɔrɔ ka d'a kan Nioro bɛɛ bɔra Nioro a n'a kɛrɛfɛ dugu a bɛɛ bɔra Ala barika la k'a yira k'a fɔ o n'a mi ɲɔgɔn bolo o y'a yira k'a fɔ jamanadenw de don o bi jamana in ko la en même temps jamana in de hami b'u la o y'o de yira o dɔɔnin kama n'i y'a ye a bɛ mɔgɔ nisɔndiya kosɛbɛ o y'a yira fana président ka action min filɛ nin ye o b'a soutenir parce que ka d'a kan jamana in kanu b'a la o y'o fana yira komi diɲɛ mɔgɔw y'a ye cogo min diplomasi caman fana kun bɛ kɛnɛ kan yan nɔ ani diɲɛ mɔgɔba caman fana kun bɛ kɛnɛ kan ten Ala barika la an taara sɔgɔma an seginna wula fɛ an bɛɛ kɔni baaraw kɛra tile kelen kɔnɔna na siliko ni fɛnw ma sɔrɔ a la Ala barika la a bɛɛ kɛra ten a bɛɛ kɛra ten dɛ an bɛ bɛɛ fɔ an bɛ bɛɛ wale ɲuman dɔn maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ ni maliyɛnw min ɲɔgɔn minɛ jugu tɛ se ka dɔn Ala kana jugu banna mais Ala kana jugu sanna an bɛɛ tɛ se ka jɛ ka file kelen fiyɛ o ye tiɲɛ ye mais an bɛ se ka fɛn dɔ kɛ ni majorité taara fan min fɛ o de jamanadenw taara o de sira fɛ komi an ɲɛ b'a la cogo min bɛɛ y'i ta fɔ politique mɔgɔ y'a fɔ bɛɛ min ko a ka ɲi min ko a man ɲi mais Ala barika la le fait que jamanadenw taara fan kelen fɛ foyi ma se ka bɔ a la ni hɛrɛ tɛ o tuma toujours n'an continuer n'o ye a ka ca Ala fɛ baaraw bɛ ɲɛ Ala k'an ka baaraw ɲɛ a bolo Ala k'an bɛn sababa ma. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'an ka baaraw ɲɛ an bolo ni tun ye Abdoulaye Cissé
sena mali kerena absente la bi ni tuyale mangaye a foroto min ambe dugo ke jamana mbasina lafia ala ka jamana blosra ka nambura ye selikene bora kerena ne ka do ka mali fantan ne bere yele fe misabu ko fe mi ka do ka fo alman be dia soro Abdullah Karimo Sangare Selani mawi o ko fe ay ngalita ni ka nyasi ale ka naibuma ni ya soro betali ke Fusen Traoré ni bele yele kalema bakoroba ale kuma mi fo selikene ko fe ofle ne to Fusen Traoré bebendo muna we bakoroba ne musawu almambaga naibu alhamdulillah ambora ka selikene min jigi amba fo folo islamia baraba do na fla belebele bado ala kira manton bela jene do jabi kenedo ala yafa deli kenedo saragati bo kenedo selia anga aljine soro doy of ma besse muye bi bode ke ala kosmala ka ala yafa deli ka saragati bo ame dondo de la do ke dono iba soro bega mo do bi lahara ni fate ibabe of ma anya kanun bi ka bange baga ko bunya jira mo la unyanama anusu pise ala yu ka hake wajibi anga ale ala batulen ko fe of ma ma nyini dembe fe ka ke do de ifane bama ina fa ala nyini fe chugum unyanama do chugum na nu o kelene be nyini fe obma biyo dondo e ka do ke bange bagaw ye minu fatura ka lahara deli ala fe ala ka lahara no ye anga ta ziara kula minu fatura o kabrula ala ka famia di ama salli ala rasul amalodan ka foni tu Fusen Traoré bakoroba o ka kuma ko fe ay almami re nyini nga seligene ko fe no Abdul Karim Sangare ale re sinzina jamana nga ka dugo chamange jamana yani jamana mbilama femonu nga ka kona na musabu almamba kuma mfo ufle ne Abdul Karim Sangare ne musabu almame misriba almame ne be mi fo aslama we selkene kofe o yafa deli aslama o anga yafa nyoma kasoro bidoy mase bidoy yera la yafa ka nga cha ko sebe bela jeleme ni soja bi mo be fini nyimando o be dumunun tobi o be ta bonyoye e be mo ye fambe fe o ka nga aslama bela jelela ni soja bidon ko ne dom barkamay domindo ala nyasranya dondo ni dombe aramaden duskun sania kata Allah subhanahu wa ta'ala ma alhamdulillah insisina jamana kan bi ko sebe niya dane Abdul Karim ma bi jamana be bolo min kan ne ba wuli ka bwala wallahi gela mi be jamana kan adugulenta mo shila ora to nye duwo kerengere jamare be misirin kono ka nyini bela jelen fe bela jelen ga duwo ke jamana nye abe munun bolo ya rabbi ala ka tafanga dawuma munu yere be nu be fe ka jamana ndafiri ala ka fendu ma mi mu nyina jamana ko ni jamana masuma mo te lafiya de nya nyini islamo fe bela jelenga do ke jamana yi anga tlaka hine nyogona ka yafa nyogoma na kuma laba mi aslama anga ntega di nyogoma anga jate minake anga barawla evenement mana se jamana yi kono ita soro a fɛnw bi yɛlɛ a bi gɛlɛya o ye gɛlɛya dan ye o ye silamɛya ye wa ou bien o ye ala ɲɛsiranya de ni selincini sera bɛɛ lajɛlen mago bɛ fɛn min na a bɛ gɛlɛya de ni selincini tɛmɛna o bɛ jigin ni seliba fana sera o ko kelen de don adamadenw bɛ hami denbayaw bɛ hami musow bɛ hami cɛw bɛ hami ka sababu kɛ gɛlɛya ye an ka gɛlɛya dabila jamana in kɔnɔ an ka hinɛ ɲɔgɔn na ala ka gɛlɛya in ala ka wuli ala k'an sago d'an ma an bɛ min ala fɛ hɛrɛ la ala k'o d'an ma an bɛ dugawu k'i i yɛrɛ ye i bɛ baara min na ala k'a fanga di i bɛ siran min ɲɛ yarabi ala k'an n'i kisi o ma an ka lahara dungew an kana ɲinɛ an ka suw kɔ dɛ yarabi ala ka hinɛw la ala ka yafu ma i ka arajo ɲɛmɔgɔ an b'a fɛnɛ fo k'a barika da ala ka kɛnɛya da an n'a ma arajo baarakɛla bɛɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo ala ka arajo so in ala k'a kɔrɔta ala k'i yɛrɛ kɔrɔta hɛrɛ la ala kɛra bonya kɔsɔn sallallahu rasul an balodan ka fɔ ni tun ye misabugu misiriba almami Abdul Karim Sangare ni tun ale kanye kuma kolomara cɛ dɔrɛ jamana in kɔnɔ na ka dugawu donba ta ka ɲɛsin jamana ma a y'o baara min kɛ gɛlɛya minnu bɛ yen an bɛ ka hakili to la an bɛ dugawu kɛ ala ka nin bɛlele ala ka mɛn tulo ɲuman di ani alisalama bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen seli hukumu kɔnɔna na fanakaw fɛ lui cogo la ale ye kerecɛn ye nka ale ko an ka jamana in kɔnɔ na an bɛɛ de kelen ni nuwɛliw sera silamaw bɛ y'o la wa ni seliw sera ko nin y'an bɛɛ jɛ ye an bɛɛ ye kelen an ka jamana kɔnɔ hali bi n'an bɛɛ jɛra k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a bɛ basigi ko fɔ lui cogo la ka fara Madu Sangare ka fana olu yɛrɛ b'u ka sama-sama kɛ an k'u lamɛn. Ne ye lui tɔgɔ ye sigiyɔrɔ bɛn bɛ fana ma nisɔndiyalenba don parce que an bɛ seliba la an fɛ nisɔndiyaba de don parce que kerecɛn seli ni silamɛ seli bɛɛ b'a fêter ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ bɛ bɛnna ni seli n'o yɛrɛ sera anw fɛ musulmanw bɛ taa an ka yɔrɔ fa an bɛ nisɔndiya seliba fana mana se u b'an wele an bɛ taa seli k'u fɛ an bɛ nisɔndiya ne ye kati kɛ ne teriw bɛɛ musulman ye ka Sikaso kɛ ka Kucala bɛɛ musulman ka na fana kɛ a bɛɛ musulman kelen ye a dɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo toujours kɛlɛ tɛ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ kerecɛn diinɛ ni musulman diinɛ an bɛɛ kɛ ma ɲɔgɔn gasi sigi ne b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ kerecɛn ɲɛmɔgɔw ni musulman ɲɛmɔgɔw alimamuw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ni kelenya sabati jamana in kɔnɔ sinankunya min bɛ jamana kɔnɔ ka fara diinɛ kan o ko belebele an ka jamana in kɔnɔ
ne kɔni bɛ min kɔni fɔ musulman o ni chrétien ko bolo di ɲɔgɔn ma toujours bɛnɲɔgɔnya b'an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn na gosi tɛ yen seli bɛɛ kelen anw ni ɲɔgɔn cɛ seliba mana se chrétien bɛ giri nɔgɔli mana se musulman bɛ giri bɛnɲɔgɔnya b'an ni ɲɔgɔn cɛ ala k'o to an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka jamana suma kɛlɛ ma jamana in kɔnɔna na ala ka kɛlɛba ka bɛɛ bila bɛɛ ni kɛlɛya kɔnɔna na ne Elhaji Muhammadu Sangare ka bɔ Fana ɲinan seli kɔnɔ a kɛra gɛlɛyaba kɔnɔ ɲinan parce que an ka jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ silamɛya kuma ka bon an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ a kɛwale kan sabula seli ninnu dabɔra hinɛ ɲɔgɔn na ani makara ɲɔgɔn na kama mais anw fɛ yan nɔ seli tara ka kɛ gɛlɛya de ye mɔgɔw dala yɔrɔ o tɛ silamɛya t'o fɔ adamadenya yɛrɛ ɲuman fana t'o fɔ donc an b'a ɲini an ka commerçants fɛ seli ninnu ni fête ninnu mana se u k'a sɔn nɔgɔya kɛ jamana kɔnɔdenw ma pour que u mago bɛ fɛn minnu na u bɛ se k'u sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na embargo wulila an fɛ sisan a ma mɛn o gɛlɛyaw ka da nafoloko gɛlɛyaw baloko gɛlɛyaw ani jamana yɛrɛ bɛɛ degun min kɔnɔ lakanabaliya ye o gɛlɛyaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn o de gɛlɛya bɛna ni seli fana ye ni seli tɔw cɛ e yɛrɛ fɛ danfara kɛra jumɛn ɲɛna bon abilɛ danfaraba donnaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ n'o ye embargo ye o ye gɛlɛyaba se an ka jamana ma ka da o gɛlɛya kan ni seli tɔw janyana ɲɔgɔn na an yɛrɛw bolo dɔɔni abilɛ an kɔni b'a bila minɛ min kɔnɔ an y'a kɛ ala ka latigɛ si tɛ ɲa fɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka bɛn k'u bolo da takuruna kelen na n'o ye an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛni ye n'an fɔra k'an k'u dɛmɛ jamana kɔnɔ fɛn min bɛ ka kɛ min ka ɲi an ka jan k'o fɔ min bɛ n'o kɛcogo man ɲi an k'o f'u ɲɛna o k'a faamuya sinon minnu bɛna kɛ jamana kɔnɔ a dɔw ka ɲi mais a bɛɛ fana man ɲi mais minnu man ɲi f'an minnu ye jamana kɔnɔden an ka fara ɲɔgɔn kan k'o kunnafoni jɛlen di an ka faamaw ma gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ an da la cogo min na an valɔdɔn k'a fɔ ni tun ye Louis Togola Fana ka fara Madu Sangare kan seli kɔnɔna na olu ka foli tun ye nin ye o kɔfɛ Fana ka mairie n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Ndɔma Abdulaye Kulubali la ale yɛrɛ ye dogodon kɛ ani haminanko min bɛ bi a ye kuma min fɔ o filɛ ne Abdulaye Kulubali commune de Guinguinya ka maire ne Fana n bɛ samɛ foli kɛ ka sin bɛɛ lajɛlen ma Joila région bɛɛ commune 23 bɛɛ k'a ɲini Ala fɛ seli min kɛra sisan k'a kɛ hɛrɛ ye jamanadenw ma Ala k'an ka jamana sankɔrɔta Ala k'an kisi kuma suli ma Fana donni na a bɔli kɔni gɛlɛya t'a la sisan an bɛ dugawu kɛ fana Ala kana gɛlɛya wɛrɛ se an ma n bɛ min fɔ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o de ye an k'an jija k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in a bɛ se ka bɔ bolo la cogo min na n'an b'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana tɛ se ka bɔ bolo la ni jamana dun ma bɔ bolo la an bɛɛ de bɛ bolo la donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn an kana ɲɔgɔn minɛ ni bisigiyaw ye parce que ni ye jateminɛ kɛ an ka fɛn caman bɛ yen sisan ɲɔgɔn bisigiya ni ɲɔgɔn juguya o de b'a an bila kɔfɛ donc an k'o bɛɛ ta ka bɔ an dusukun na ka hakilila kelen ta ka bɛn kelen kan n'an y'o kɛ ni Ala sɔnna ma an ka jamana bɛ bɔ bolo la inshallah ni jamana bɔra bolo la o y'an yɛrɛw bɔlen bolo la an bɛ dugawu kɛ Fana maire Ndɔma Abdulaye Kulubali y'a fɔ cogo min na jamana in bɔ bolo la yarabi Ala u bɛna sira o sira fɛ u se masaramani Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Abubakar Jakite ni bɛɛ lajɛlen k'ale ma ko karamɔgɔ Jakite dɔw ko Cangara ni Ŋuwɛn Yirimajɔ Bakarabugu la an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛ sale yɛrɛ ma seliba ani seli fitini danfara ye jumɛn ye ani lahiya ko min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ ni a bɛ se sagaw bɛ kantigɛ sariya ye mun fɔ o baaraw la an ka karamɔgɔ Jakite an ka lamɛn ne tɔgɔ ye Ustaz Abubakar Jakite ka bɔ Yirimajɔ Bakarabugu la seliba ni selinjini a bɛɛ seli ye fasamandiya la seliba in de fasamandiya fana ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ selinjini fana kan an ka naɲuman dɔ tɛmɛna n'o ye Ibrahima ye a y'a daminɛ kasi Ala de n'Ala ye den d'ale mɔ Ala ye siran yɛrɛ min b'a dusukun na a bɛ den fa Ala ye o de kosɔn a kɛlen ka den sɔrɔ a y'a ŋaniya sisan a nana Ismaila minɛ k'a bɛ Ismaila kantigɛ den yɛrɛ fana sabalila k'i yɛrɛ to a bolo dɔw ko waati min a bɛna muru d'a kan na ko sagajigi de bɔra sanfɛ ka na da Ismaila dayɔrɔ la ka Ismaila bila kɛrɛfɛ a ye sagajigi in de kantigɛ o cogoya la o ni bi de cɛ hadiya kɛra sagajigi ye Ismaila kuma bɔra ten kira fana y'a fɔ hadisa kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ne maa min ye kiraw ladege i bɛ baraji de sɔrɔ a la diinɛ ye o ladege sira ye an b'o de fɛ inshallah bi n'o bɛ ka ladege ni dɔw ma saga sɔrɔ a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye bɛɛ ko fo n ka sɔrɔ ka fa diinɛ ye mun fɔ la i b'a dɔn la in kɛra hafi den kitabu yɛrɛ ko ta ko gɛlɛya tɛ an ka diinɛ in kɔnɔ ni saga se t'i ye i bɛ ba dɔ de san ba min wari ka nɔgɔn bon ni o fana si se t'i ye diyagoya t'i kan k'a fɔ i ka taa juru ta ka laya san sisan laya ko yɛrɛ kɛmɛ n'i m'a faga i ka du kɔnɔ i tɛ lafiya o mɔgɔ caman bɛ ka laya fa an ka Mali kɔnɔ bi k'a sɔrɔ a wajibiyalen t'o kan gɛlɛya kosɔn a fɔra de ne laya se b'i ye a kɛ n'a se t'i ye i sigi Ala y'a nɔgɔya minnu ye n'olu b'i kɛrɛfɛ olu bɛna dɔɔni min bɔ ka taa di ma i b'a sɔrɔ tuma dɔw la yɛrɛ bɛ sogo min sɔrɔ hali laya tigiw t'a sɔrɔ laya tɛ diyagoya ye dɛ
n'a sebi de b'a kɛ bon ni saga se t'i ye i b'i ba san an y'a ye dɔw bɛ misiw fa lahiya ye o ni saga jumɛn de laɲininen don la saga de fasamandiya ka bon ka tɛmɛ misi kan n'i taara makan jamana ninnu kan ka caya fɔlɔfɔlɔ kɛra ka tile waati ɲɔgɔnmɛ de k'a kun bɛ sɔgɔ tuma min na ala ye sura in jigi in a to yen na a fɔra de ko n'i tilara selikɛ na t'i ka ɲamɛ kan sɔgɔ komi o ye makan jamana ye o kosɔn n'i ye irisala lajɛ a b'a yira k'a fɔ ɲɔgɔmɛ fasamandiya ka bon ni saga ye mais saga fana fasamandiya ka bon ni misi ye o olu ka jamana martaba ye komi anw fɛ yan ɲamaw ti mara ka caya sagajigi de bi wasa kɛ kosɛbɛ sariya yɛrɛ de y'a yira ni fɛn min se t'i ye kana kɛ i denw ka n'i bila o la silamɛya ti adamaden ɲɛda filɛ dɛ silamɛya nana ne kunu min i bɛ taa o de fɛ komi an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ dɔgɔyara ani waso ka ca an ka jamana kɔnɔ waso ye jumɛn ye yanni ka taa sagajigi san $1,000,000 dɔ b'e kɛrɛfɛ o taa 50,000 ta sa i yɛrɛ ye ka dɔ sa karisa ye mais bɛɛ de bɛ waso n ka saga ka bon n ka saga cɛ ka ɲi an ka saga de ka bon ne bɛɛ ta ye $1,000,000 100,000 150 o de y'an ka jamana gɛlɛya n'i bɛ luwanse ninnu dɔw la sisan i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen de bɛ a sɛbɛn min ye i b'a sɔrɔ dɔw bɛ luwanse wari yɛrɛ juru b'u la mais ni nin waati ninnu sera u bɛ taa juru ta de mais n'i ko karisa kana saga san a se t'i ye ɲinan bila a tɛna sɔn ale yɛrɛ bolo a bɛ luwanse la bɛɛ bɛna saga fa bon ale bɛna maloya bon ni u donna diinɛ kɔnɔ dɔrɔn o y'a kelen ye diyagoya ye bon o tɛ diinɛ kɔnɔ a fɔra de an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni bɛɛ taara ten dɔrɔn i bɛ don dajugu fɛ k'a sɔrɔ ala yɛrɛ ma min ŋaniya bon o ye diinɛ gɛlɛyalen ye o man di ala ye tɛmɛnen kɔfɛ dugawu k'an ka jamana ye Ablaye k'i yɛrɛ fo ka dugawu k'i ye i cɛsiri i ka baara la hali bi ala ka barika don baara in na an b'a fɔ wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh an bɛ dugawu kɛ yarabi ala karamɔgɔ jakite ni tuyali kan ye a fɔra cogo min na jamana in yarabi ala ka hakili ɲuman d'a ma fɛn min bɛ yen n'a se t'i ye ka n'i yɛrɛ bila la o de kama bamananw b'a fɔ bamanankan na k'i wolo t'i yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔ n'i y'a sama k'i b'a se k'a bɛ fara wolo ko tɛ dɛ nin ye kuma kɔrɔma de ye fɛn min se t'i ye a bɛ kɛ kɛlɛw ye walima k'a kɛ dɔw bɛ taa jurujuguw ta n'a kɔ tɛmɛna ka ban e ka dɔn o tigiw bɛna d'a ma u kun bɛ bɔ denbaya la o ye boli daminɛnen ye k'a sɔrɔ kɛ dɔ yɛrɛ tɛ dɛ don kelen kama k'a sɔrɔ wajibi yɛrɛ tɛ n y'a kɛ maaw ɲɛkɔrɔ ka tila k'i sigi ka kɔlɔlɔ lajɛ o ye fɛn ye fɛn min n'a cɛ man ɲi sɔn'o cɛ n'a se tɛ yen ala m'i bali ka se kɛ i ye o ala kelen deli ni ala sɔnna ma don nataw kɔnɔ n'a se nana a bɛ kɛ an bɛɛ ka bila o minɛ kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman na gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an taga Togo jamana kan Togo jamana kɔrɔ yan fan na sifin maa 7 ɲɔgɔn bɔnna u ni n'a kɛra sibiri a sɔrɔla mugu pɛrɛta dɔ senfɛ Togo marabolo bɛ wele ko Natigo ni waati na fana dira la fana ko maa 2 ɲɔgɔn k'olu fana joginna sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ka sababu kɛ mugu pɛrɛta in k'a bɛrɛbɛrɛ ma dɔn fɔlɔ n'an bɔra an taga Burkina Faso jamana kan kari dɔ sɔgɔmada joona fɛ cɛ marifatigi dɔw bɛna Burkina dugu bɛ wele ko Kaya n'a bɛ Burkina kɔkɔdugu yan fan na ka sibili maa 5 ɲɔgɔn fana bɔnɛ u ni na ani ka sɔrɔ lasi maa 8 jogi ni waati na wulikajɔw bɛ sen na lakana tigilamɔgɔw fɛ y'a ta ka lajɛ ko sanga ni waati ko cɛ marifatigiw bɛ bingani wele la ka ɲɛsin maaw ma n'an bɔra an taga Serilaka jamana kan Serilaka jamanaden ba yirika de bɔra k'u ka nisɔngoya tamakɛ ka jira u ka jamana kuntigi la k'a ka fanga bila wa u y'a ladɔnna filɛ jamana kuntigi la n'a ma fanga bila ko wulikajɔ in ka a tɛ dabila u fɛ n'an bɔra an taga Royaume-Uni ale masacɛ Boris Johnson a y'a jira k'a fɔ ko ale bɛna a ka walan sɛmɛ a n'a ka politiki tɔ ɲɛmaaw ko u ku bɛɛ lajɛlen kɛ u kan bɔ ɲɛmaaya in nɔfɛ ni waati na n'i y'a ta ka lajɛ k'a ka minisiri kɔrɔ maa ta ne bɛ yen ko olu de y'u kan bɔ o minisiri kɔrɔ maa ta in fɛnɛ la ko cɛ 5 bɛ olu cɛla minnu ye cɛ wasalenbaw ye an karamɔgɔ an tɛ min sɔrɔ ni kun dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka balayɛlen nɔgɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi ni ala sɔnna ma telefɔni bɛna di aw ma ni ala sɔnna ma an bɛna sɛmɛsɛmɛ foli kɛ aw la ka nɛgɛjuru sira bila aw bɛɛ ka bila la k'aw fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na k'aw sɛmɛsɛmɛ aw bɛɛ fatigɛla batigɛla dentigɛla musotigɛla cɛtigɛla mɔdentigɛla san ɲɔgɔn 100 ani aw an ka jɛ k'u seli ala ye ɲɛna yira na cogo min na k'a sɔrɔ an ma foyi kɛ ala ye an bɛ ala fo ka barikada minnu ma ye olu ma foyi kɛ ala la o tuma ka foli di aw ma k'a ɲini ala ka san caman yira ni aw bɛɛ lajɛlen la an ka jamana bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ na yarabi ala k'an ka jamana bɔ a kɔnɔ n'o tɛ mali bɛ basigibaliya la bi u ka fɔ ka file fiyɛw la mali bɛ basigibaliya yɛrɛ de la an bɛ waati min na ko sisan n'o ye lakanabaliya yɔrɔ caman na sango bi n'i ye sɛnɛma yɔrɔw lajɛ kuma caman n'i ye yɔrɔw lajɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo b'o la o bɛɛ kɔfɛ min ka don k'a fɔ ka taa Masina marabolo dakurun kelen sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ caman na bi marifatigiw don bɛ maaw ni sɛnɛ cɛ jamana dun duloma ye sɛnɛ ye n'o bɛ sen na o ye basigibaliya fanba ye ala k'an ka jamana minɛ yarabi ala maa minnu bɛ waleyaw ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ala ka jamana in minɛ u la minnu bɛ jamana kunna bi yarabi ala ka jamana in ta fanga d'u ma basigi lafiya k'an ka jamana bila o sira kan ka yafa ɲini aw bɛɛ fɛ an yafalen d'aw bɛɛ ma k'aw bɛɛ fo an tɛ se k'aw bɛɛ tɔgɔ fɔ nka an ka foli b'aw bɛɛ ye
ka sɔrɔ kɛ a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ su ni tile an nɔfɛ an ka foli tani bɛ ɲɛsan bala yɛlɛ ma o tuma k'a ɲini aw fɛ an yafalen d'aw ma ka yafa ɲini aw kelenna bala yɛlɛ fɛ ni ala sɔnna ma ala ka san caman yira ani aw bɛɛ lajɛlen la